Mbali mao, très, très très, très Bia, ma ou, tre tre urgent e tre tre bon nouvel. Biye, merkredi, 30 mars 2020, mbali ma ou, nouvel douman biye bi. Nouvel fola fola e djoumenye, amboraka avyon, avyon nyenaman kwa kwa flades tro si san. Ay, mali be avyon san la dron, mali be avyon san na. Afrik francofon be la mali e primer pisan si debi, mbali ma ou. ayiwa seningena vandredi ko bɔli ba de bena kɛ makɔrɔn u bɛ ka asimitɔgɔ cɛ ko asimie diktatɛre de ko maliyɛw tɛ asimi fɛ awa maliyaw maliya fɛnfɛ bɛ bamako karce o karce la bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard delenepanasi la ni juman mana jigi juman natan yi le premiyer avril

alay bokun ba la bɛɛ lajɛlen de, de wlln de la, do kaaradbenleservew ɛɛɛɛ de wlln do bɛɛ ka bɔ mali karamɔgɔw mali koɛrsaw bɛɛ ka ɔgɔnsrɔlvrmali bɔrakainurku rndonbɛb i wlhi bilahi mo debel yonbodenwddma anyeta fotowla sato kaarane ministr de la défanse abotɔ de flɛarepor

mali ya aradarw de fana sɔrɔ aradara caman baden ne bɛ mali bolo bi aradar mi b'a yira hali ni majugu nunu minnu bɛ an ka arme atake ali nuu dugolen bɛ ali 2 kilomɛtre an ka aradara b' bɛ ye aradara ɲanamaw de bɔra irisila ka nanaye irisi aviyɔn kura kura fila de nana bi aviyɔn de sasi ni elikoptɛre e balimaw an yo de faanasa ko biye taretare ye desavion balimaw hali dibi la u be opérasɔn kɛ ali ni sanbɛ kulu kulu de avion bouga opération te foi bois l'emballimao au avion croix fla de sorola en anga transition moko oneba il a quand même quand même quand même asimi fere c'est là où moko ou lemba non fait cleflyner do donc moko ni be transition fait si sa va ka jafor de la ou lide ou même fait ça non ka il est croix donné comme mali quand et pendant qu'il a ko mali ba gagner mounou va franchi ka par la franci jon ou be tikis ki sanno qu'on non ko m'a fone franchise non de ya parce que ou de la ko be de peu blima a kana dadlakaw na dɛ anm'afɔ nkat yransɔɔn kransi nɛka be mu yini aw bɛlajɛle fɛ bɛɛ ka bɔ vandredidon ɛ vandredi bɛ ka bɔ n'aw bɔra a bɛ asimi kunnawoldɛ mɔgɔomɔgɔ be asimi fɛɔɔbe sgɛli fɛ mɔmɔgɔ be transisiɔn fɛ bɛɛ ka bɔ jumandon bɛlajɛl asaɛsɔrɔ antɛbolaserl anb b de krmai bɛ asmifɛ a tboulevardeneprasiouvaddras an f r anbnapsan fɛfɛ bon nouvɛli flana fan jumɛn tugnibalimaw k u ye rekriteman ɛ mali arme yerekrma ɛ ay fan inrmain sɔrɔ anye rekritman ɛ kasrasi kura caman badenta olu ka rman yɛrɛ inrman obɛlajɛle beɔ an bniral Les nouveaux recrues, il y photo là. Sera-ce quoi, malis sera si courant des défletera. tantôt. je bâtis le bébé cadeau. sera à ça non. Malais l'entier bébé cadeau. sera à ça non. a une bonne information sur ça, ça, ça. Au général recrue, a une information sur la armée nakalembe la délégue la armée numéro un. Balima ou les recrues spéciales présentées au drapeau 797 recrues de la deuxième vague de recrutement spécial initié par l'état-major général des armées ont été présentés au drapeau le mercredi 30 mars 2022 au centre d'instruction de Dibi. La cérémonie était, était présidée par le colonel-major Seydou Mamadou Kone, qui avait, la, qui avait à ses côtés le gouverneur de la région de Sang et le commandant de la deuxième région militaire, le colonel Youssouf Sissé. Les autorités religieuses et traditionnelles de Dibi, rentrées en formation le 10 janvier dernier, s'est recrues au nombre de 790 ont suivi trois mois de formation commune de base et sont désormais admises dans la grande famille des FAMA, des soldats maliens. Issus de certains mouvements armés, ces désormais ex-commandants ayant rendu leurs armes de guerre à la commission de recrutement ont décidé de regarder dans la même direction de l'État. Ils sont venus de séparer Tomoktu Segu. Il s'est essentiellement agi au secours de cette formation de l'entretien de ces soldats pour l'acquisition des aptitudes physiques, techniques et tactiques via le module de l'enseignement classique. D'autres, l'armement de combat, le droit international et le droit international humanitaire. Ils ont également appris du savoir être basé sur l'amour de la patrie, la, la morale, la citoyenneté et surtout la discipline du savoir agir spécifique et parcours militaire. Le directeur du centre d'instruction de, de Dibi, le commandant Demba Sarambounou, a rappelé aux jeunes soldats. De l'instruction de l'entraînement militaire rendent les hommes et les unités aptes à remplir leurs fonctions et à exécuter leurs missions, quelles que soient les circonstances, avant d'ajouter que les militaires ont pour, ont pour, ont pour devoir d'assurer la défense de la patrie. Après avoir remercié la hiérarchie militaire pour le renforcement des capacités des FAMA, le colonel Youssouf Oumar Sissé, commandant de la deuxième région militaire, a exhorté les soldats à plus d'engagement. Lutter efficacement contre les terroristes, balimao mali armé courroie à nez à nez à armé courroie moua batte de ne becados racial en balimao ou lucas formation bana marfa diruma ou bec à feng information à l'information d'offense retourne balimao quoi ko wa pour armé armé beka à moron chaman des arrêts morti maraulas dans balimao gao le gouverneur de gao sendi le gouverneur de gao était à Tessit, c'était le mardi 29 mars 2022, accompagné du commandant de théâtre, le colonel Famousa Kamara, et d'une délégation. L'objectif de cette visite était de venir s'imprégner de la population secrétaire, réarmer moralement la troupe et enfin donner les vivres aux familles déplacées. Balibao, Mali gouverneur, Gau gouverneur, à Tessit, la zone des trois frontières, Yolam Francisco comme Moko à mali sorasuw ye yoromi libere mali ni niger frontiɛre mali ni burkina frontière la zone de troit frontire aiw ko mali an ka gouvɛrnɛr ni be gao otara tesi taka... a taa populasion minnu be ye nɔ ni setu ye ka taa dumuni duma ataa a dmafoto flɛni balima yirla ko srasuw be baaraldabeybe foto la deanyetɛ sorasula guvɛrnɛr anisrasu

nukun kelen bɛ kaa yɔrɔ ta otasi la la zone des trois frontières fanga arme siksɛ ba kɛ ka taga u de... ta ka minaw bɛ bosu la k'u dɛn a dɔ tara burkina a dɔ tara nigɛr o yɔrɔ dɛ mɔgɔ minu bo dugu la dɛ an ka gouvɛrnɛrɛ de tara ka taga o mɔgɔw fo ka dumunu duuma ka yiralɔ k'a fɔ ko transen mɔgɔw u hakili bɛ bɛɛ la awaa yɔrɔ mɔgɔ a tilancɛ bɛɛ tamasegi de fana yedɛ c'est ma porte-parole de communiquer avec Adigui donc l'armée malienne est la en train de monter en puissance donc que les femmes sont là pour la population et mener leur mission régalienne qui est la protection des personnes et de leurs biens pour que le pêcheur puisse partir à la pêche le cultivateur aille au champ, le boutiquier vend ses articles, le berger conduit son bétail, ses promesses faites, a laissé entendre le général Traoré. Il a déclaré que l'accueil de la discipline dans le cas, la très forte mobilisation de la population, de la bonne planification du théâtre S, l'ont fortement touché. Il a salué le concepteur pour l'apport moral nécessaire à la troupe. Il a conclu que le don

ko mali bɛ kɛ premiɛrɛ puisansi ye ekonomikema afrike de l'ouɛsti bɛɛ o kuma fɔle o ma dayɔrɔ sɔrɔ nigeriya presidant kungolo la u taaraa fɔ gana presidant farayɛna ku ka fɛrɛ sugu bɛ kɛ ko asimi ka bin ko ni asimi bin na k'u be gana ekonomi na yɛlɛ san fɛ ko nigeriya ku be plasi dɔ di nigeriya ma nationsuni na, na. ko konseil de sekurite la plase peremanant dɔ bɛnɛ ku minn o ta ko no di nigeriya ma balima u kelen bɛ ka promɛsi de ta ssedeyao jamana bɛlajɛlen ye moymoyɛbe kukkɛko asibi bese kabɔ fangala coya minn be kakum min fansɛlinrmailasurs na bɛbɛna gana peresan menasegere dɔ fanafɔ na bi ana prezan gana petroli fransɛw ka antreprisi total u ka fɛn bɛ bɔ bo gana de bi gana stasiɔn tilancɛ bɛɛ stain ttali de ana perean kurmi sigile banaun blkana k dian ni fransi y' nɛn dɔ i kɔrɔ i mɔgɔ sara i ta tɛ na awayitɛ kɛfɛyɛ fo ka jiɲɛ wuli o janfa juguw ol de wullemɛ mali nɔfɛ ayiwa sisan n nɔ y'a de blok blok fla de bena kɛ jiɲɛ kɔnɔ parske gɛrɛ de be ukrɛne ani irisiw ni ɲɔgɔn cɛ o gɛrɛ kɔnna na nigeriya ni ghana ani sera payi tɔw olu b' aliye oksidantow la mɔgɔ o mɔgɔ ni irisiw kadi n'o ye mali ye n'o ye santrafrike ye Francisbeka, Francine, Angleterre ni adjenuo, on le veut Jamana ton nous pousse Jamanao, Jamana noni irisuka sur une gona, c'est la guerre des alliances qui va commencer sur le politologue Segutuwarak qui vous le dit aujourd'hui, guerre d'alliance de Beninahuli, présent Assimi Malian Biko mais qui a cru toi hier on est qu'on se au ma, aye bo, aye bo vendre des dons, on a la

ni mali yɛrɛya ka iranin fere mali, ferre, mali, mali, mali ma ka ka gazi fere mali k ka petroli fere bilaimlini mali mkɛ premier puisansiye afridlslka sbontigɛ knana ko nigeria kanasɔ so ko ka kɛdɛ kiyɛrɛko nigeriya de bɛ sanfɛ bi kaa ko ni k niamafɛrɛ bɛɛk asimi aboye k simi b vitɛsi l min k asimibenamalil ɛ nieria la ko nigriabe blakfɛ k malib bla nigeria yafɛ u klen be ka to de don nigria presan kungolo la dn nigeria présant gana presant kodivoire presant senegali presant o presant fɛfɛ bɛ sedeyaw la ma fɔn ga bɛdɛ a 4 pourcan bɛɛ bena wulude u be se ka asimika fanga tiɲɛ cogo min o de labɛn bɛ ka tilan u bolo sisan parska an be ka don jiɲɛ kura de kɔnɔ sisan irisuw ni ikereniyɛw olu ka kɛlɛ kɔnna na irisuw ni jamana o jamana kadi faransinan teriw bena o jamanaw de destabilise san nɔ irisuw ga, iri ka gazi irisuw ka petroli faransi bɛ fɛ k'i ban o de la tɔw bɛ fɛ ka irisiw ka petrɔli nu ka gazi to ye u b'u ɲɛsi jɔn na u b'u ɲɛsi mali de la u b'u ɲɛsi e, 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 afriki de la sannɔ u bena irisuw de ye k'u to ye san k'u ɲɛsi afriki de la san nɔ ka na afiriki petɔrɔli nɔfɛ no ka na afriki gazi nɔfɛ no mali yɛrɛ b'o la donc an b'a fɔ maliyɛnden bɛlajɛle ya na n'an sigilen bɛ an ka wuli k'an jɔ sisan irisiw nu tɛ ka bɛn gazi piriko labla irisiw kokonu bɛ fɛn fɛ sa ku b' sa oluka warde la kɛlɛ bu ni irisiw cɛ sisan u du ka fɛ aamanbbo irisiw de fɛ ni irisiw nu ma bɛ a la u bana a bɔ mali kɔnɔde an no bɛ kɛ maliyɛw su de kan u bɛ fɛ kobaara kurde bbo bfɛbolda purko baara kana ya u bolo maliyɛw aw bɛ ka bɔ siniginɛ vandredidon an ka jama labɔ jiebe ka kulani jama min ye ayira ka fɔ kan be asimi kɔ an kana sigi bile an kana afɔ ko warama dinama konetɛ eh, bɔ an kanafɔ kne be lideriya nɛn be ɲamɔgɔya nɔfɛ ɲamɔgɔ kelen de be mali la o tog ko mareshal asimi goita ani generali sogɛli ani kolonɛl majɔr ismaɛl wage ani kolnɛl malikijao ani kolonɛli modibokone ani kolonɛli sado kamara an be sa nunu de nɔfɛ an b'u kɔ an b'u ksini

olu wari de rou le bɛ wari sara yɔg fagana les 1nze acɔrd kolonio a bɛlajɛlen sɛbɛneba kɔnɔ dn maliyɛw an ga kɛ an yɛrɛgi munma to u be asimi boya nan bɔra ka jama la bɔ kan be asimi fɛ walai u be asimi boya an bɛlajɛlen bɔra le janvier anmabɔ sebu tunra tgɔla anmabɔ tɔn tɔgɔla an be fɛ ko ɲɔgɔnnasi de kɛ ni juman nata i na bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de nepanasi kan walayi an ka yɛrɛma hɔrɔya de bena da ma an tɛ bɔ kmkn amɛdɛ

mais bien malibé car il est malhoranja tabi mali de taille il de baka fin baka il est si ça veut qu'on fasse des créés gana non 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 parce que militairement militairement franco franco Afrique francophone thé au franchement jamaïcien colonisé bi quand on s'assoit au forum économique malibé s'assoit au campé à Afrique fasciste donc le Mali est premier dans toute l'Afrique de l'Ouest fondamentalement nigérianis gana non olia anglophone donc angan djiba Malibé angan tega dinyromba